O jɛkulu kura nin kɔnɔ PDC n'o ye Côte d'Ivoire Democratic Party ye n'o ye fanga ɲininatɔnba ɲɛma Tidjane Thiam ye. Muso fɔlɔkɔrɔ Simone Yves Babo ka MJC, Pascal Affi-N'Guessan ka FPI ani Charles Blé Goudé o ka COJEP fana tun bɛ yen. CAPC bɛ ka wele bila famaw ma u ka politiki jɛkafɔ dɔ labɛn ka kɔn jamanatigi sigi kalataw ɲɛ octobre kalo o tile 25nan na n'o ye ka kalata jamakulu yɛrɛma hɔrɔnya labɛn n'u b'a jate ko a ka surun fanga la kosɛbɛ ani ka kalata sɛbɛn lajɛ ko kura. Nga ɲiningali minnu kɛra ko a bɛ se ka kɛ ko fanga ɲini tɔn kelen bɛ se ka kɛ jamanatigi sigi ka kalata tako fɔlɔ la o kuma ma lawuli. PPA Côte d'Ivoire n'o ye farafina jamanadenw ka politiki tɔn Côte d'Ivoire ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ye o tun bɛ yen tɛnɛndon wa a ma don jɛkulu nin na fɔlɔ. Jamanakuntigi ka cɛbɔ min jatera hali n'a tɛ se ka kɛ sisan ka sababu kɛ kojugubakɛlaw ka jalaki ye. Laurent Gbagbo y'a yɛrɛ ka welekan daminɛ walasa ka kɛlɛcɛw ka kelenya kɛ juillet kalo la. Jamanakuntigi Alassane Ouattara n'a si bɛ san 83 min bɛ fanga la kabini san 2011 a ma fɔ fɔlɔ n'a b'a fɛ ka fanga sarati 4nan ɲini octobre kalo o tile 25nan na.